OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuel Média jabarani filebagaw ani yankuma aw bisimila aw dokokun kibaru keneka ni bakurubaw yi bingana wala munu taraka nga jamana segere ananga finitigila kaw ye pankuru damadon soro irisila kaw fe abena nyafoli soro ukono anga don kibaru kono bara misani koni charlie no koseba anga kalandon fe kalambla konna la amena wala wala kaw ya anga don kibaru konna la. Actuel Média jabarani filebagaw abisina ko kura aga dokokun kibaru keneka ina fonya fonga bakurubaw la tugumina kabini san bafla antan fla anga jamana lakana ko gelalo no kosebe ko sababu yake bimagachi wale munu meka kanga jamana kono bamachi nunu fe o kumu konna na tarata do no uktukaro kle kolonton anga finitigila ka oye panguru damadoni soro yurisila ka ofe Fatoumata Drame alebe nyafoli kai abe kalo damadon bo bingali walo chale no kosebe anga jamana kono kare do utu kalo kile ulumvla tesid bingali wale kera sababu ka nga fintigila ka ma binani fla bone unina mogo muwan fla o jogina kosebe kibara la sera jamana marabago fe utu kalo kile tan o kumu konna na jamana marabago ye kile sabata sibla ke bamato tokola mindamne na alamisa do utu kalo kile tan kilin akilina jigina tarata do utu kalo kile kononton anga fintigila ka ye keleke pankuru kura soro anga chamanche fanga nyema ani jamana marabaga chama nyon soro aéroport Modibo Keita la o kum konnana o dugusa je anga chamanche fanga nyema Assimi Goïta ni Russie jamana nyema Vladimir Poutine nyon soro nega juru siro fe ukumana kwasaba jamana flaka jeka alamisa do utkalo kletan kele anga fintigila ka kuna foni disira ni obewele dirpa nyon soro udaga yoro la o kum konnana uka kuna foni dinyema ni o colonel Suleiman Damele ya ni jamana dun fe kuka kuna foni jugu Charlie Dabla bololo siroka ni wagatina ayira ka fo kuna foni ditogo nyuma kubina kuna foni dilo degola dona na taula doni talaw koni Charlie no kosebe anga sugu konna na uka bara beneno kerenkerene yala ka donu tagata bla aseyoro la wachala kan nunu yera de be bara in la bara kosebe anga sugu konna na anga ajega Abdoulaye Maiga lame halebe nyafoli nyena makanyi okuka saka suka fara limaniaka ka to fara pudonka ka to fara don tala nun de maye munu chama mi barake Bamako sugu ba kono kabini sogoma fo sufe o da yirme nyininna o ka bara benendo ka donu jigi ani katanu ye o tayoro la ma do be n bara inke kalambla watu dorondela nga do fana ba ke kadaka o ma bara were soro je bla wana bla ne bena dunta ne bena mana furu ko wa saya to kare wono yala la flow no fo san sheni o kum ya to ndona la nye woli ke bara ma soro mbendi burala sani bara ko wanya soro ne dunta na fo ma to ne dulala ko misra kadi Goro geleana keturi do barate jamana kono san boni bara konti jago am obligé kana ni dun tan ka dondon soro la ka tasu ina fo barato nafa be dun tan fanala nga gelea do fana ba kono cher la ani de gun soro parce que ame do ga minanta bo ko ni bala baraw bara ni bala ba soro ni mambala digma bala wa donc do be mo ko minanta o do gona donc kat doni ni e ma bo atigi fana be kala kana abe ri soro mina be bulu ko donc aba ko ri aka minata ik mina bolna ga do bo ko bara ko nam se ka wa tabulu ka sa mais problème de me kala ndigire de ma jati mali kono kadaka an segelen no fanga tigla mo bolo ko jugu parce que nyet ne aldo ni fitini anku ko ba fie sugu kono feregela do to ni bolo la barakela nunu mangutu nyuman fo don tala no ma toro anode ubanga tulu boyan kuma be ubanga kila nyoti ku bitula anga demsanu bu nyoti ku bitula kuma be anga kila mana doni mi duma kuma do la ube tunu no doni otei uye tulu bone do ne resenga ko se jeni sano ga no ga ma jaere don tala ngelo lo ka toro ane
u b'an ka purɔsolu bɔ k'a bi an kan tiɲɛ di yafa ma u tɛ se k'a fɔ. Don ta ye baara ye min mago bɛ cɛsiri ani timinandiya la. Danfara min bɛ se k'a ye ani baara tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye jɛkuluta baarakɛlaw bolo ani ko ɲɛnabɔbaa t'u bolo an bɛ don min na i ko sisan. Ni ko y'u sɔrɔ u kolen de b'a ɲɛnabɔ wa an bɛ yɔrɔ min na sisan cɛw dɔrɔn de bɛ ka nin baara in kɛ walasa u ka se k'u mago ɲɛnabɔ. I n'a fɔ bɛɛ b'a dɔn n'a nafa ye cogo min na lemurukumuni kɔni ka ɲi mɔgɔ ka kɛnɛya ma kosɛbɛ wa a carilen don bi an ka sugu kɔnɔna na. H'a ka ja baara in ma nɔgɔ nka an ka muso cɛsirilen ninnu bɛ wuli kosɛbɛ ka taga sugu kɔnɔna la ka taga feere. An ka jɛ ka Fatumata Sisoko lamɛn ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan. Lemurukumuni ye yiriden ye min bɛ bɔ lemurukumuni sun na. Yiriden don min bɛ jate fɛn kumunenw fɛ. Lemurukumuni dɔnnen don ka da kan a kɛ ka teli ka mɔgɔ ka dumuni yɛlɛma wa vitamine C fɛnɛ b'a la. Fɛn bɛɛ n'a wagati de don. An bɛ wagati min na i ko sisan lemurukumuni de bɔlen don kosɛbɛ wa a feerekɛlaw bɛ n'u da don a gɛlɛya la. Sisan an kɔni b'a feere ten komi sanni tɛ sugu la wa nafa foyi tɛ lemurukumuni baara la sisan. An bɛna an sigi a kunna ka feere fɔlɔ an tun bɛ se ka bɔrɔ 10 feere sisan an tɛ tɛmɛ bɔrɔ 2 yɛrɛ ka tile kɔnɔ feereli la parce que sanni tɛ yen. Lemurukumuni feerelaw bɛ lemurukumuni 50 ta k'a daminɛ 1000 ka taa 2000 la. U bɛ tila k'a feere détaillant fɛnɛ ma. Bɔrɔ 1000 bɛ 1000 kɛmɛ 2 bɛ 1000 kɛmɛ 5 bɛ a daminɛ jigin a tɛ tɛmɛ 800 1000 kɛmɛ 9. An b'a ta bɔrɔ de la awɔ a tɛ tɛmɛ prix min kan n'a gɛlɛyara kosɛbɛ 1000 n'a jiginna 1000 kɛmɛ 5. Rokia Sise ka fɔ la lemurukumuni min bɛ bisi ka kɛ bitɔn kɔnɔ a labaarali ka teli wa a bɛ se ka lamara fɛnɛ wa u bɛ tila ka bitɔn feere 200. Bon sisan bidon kɔnɔ bisi nin ka feere komi ji in ka nɔgɔ dɔw ma ni mɔsilen ye k'a san ka taa mɔsi bidon in ta ye ka baara nɔgɔya u bolo la quoi bidon ye 200 ye. Lemurukumuni lamarali gulonnen don lemurukumuni suguyaw de la wa a lamarali fɛnɛ de bɛ kɔlɔlɔ caman lase lemuru feerelaw ma. N'i y'a gwerenama sɔrɔ verti sɔrɔ a bɛ se ka mara. N'i y'o sɔrɔ o bɛ se ka tile damadɔ k'i bolo o bɛ se ka mara. An filɛ sisan dama min ye nin ye anw b'a dama jibɔ de n'anw y'a sɔrɔ yan'a bɛ taa tiɲɛ mɔni min b'an dama an b'a jibɔ de k'a kɛ bitɔn kɔnɔ k'o fana feere filita kɔni t'a la an bolo n'a dama minnu bɛ to an ta fili an b'a jibɔ k'a kɛ bitɔn kɔnɔ minnu bɛ lemurukumuni ji fɔ olu fana bɛ n'o san bolo. An mana se ni san nana dɔrɔn n'a kɛra bɔrɔ kɔnɔ lemuru da mana bɔ lemuru kelen na dɔrɔn a b'a tɔ bɛɛ tiɲɛ. Lemurukumuni bɛ labaara a kumuya kama wa a ka teli ka mɔgɔ ka dumuni fɛnɛ yɛlɛma. An bɛ wagati min na i ko sisan a ka gɛlɛn i kana lemuru feerelaw ye siradaw la wa o b'a to jamanaden dɔw bɛ se k'u ka sɔrɔta sɔrɔ lemurukumuni feere la. Kalanbila kɔni mana se an ka faba kɔnɔna na an ka kalanden denmisɛnnin ninnu kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ baaramisɛnnikɛ ta fanfɛla la walasa u bɛ se k'u ka musakamisɛnnin ninnu bɔ a la ale ni ka taa dɔ ye so o hukumu kɔnɔna na Nana Kadija donna ka ɲininkali jɔnjɔn kɛ o ko kan an ka jɛ ka Nana Kadija lamɛn. Kɔnjeba ye lafiya wagati ye min bɛ bɛn ni samiya ye kuma caman. O lafiya wagati in kɔnɔ lakɔliden caman bɛ taa baaradege la walasa ka san wɛrɛ kalanko musaka nɔgɔya. Ni lakɔliden ninnu caman masaw de b'u bila ka taa nka dɔw fana bɛ taa u yɛrɛ ye. N'o caman bɛ kɛ mécanicien, moto dilanna, yaala feere ani baara fɛn fɛn bɛ se ka dɔ sɔrɔ u b'o bɛɛ kɛ walasa k'u mago ɲa. Jango kalanko ta fanfɛ dɔw yɛrɛ b'a kɛ walasa u kana to so. Ne nana ka n degi baara la parce que an bɛ vacances la parce que an bɛ don min na sisan waati ni mana degi baara la ka wari sɔrɔ ka taa n'a ye so a man ɲi. Bon ne nana baara la parce que a ka di ne ye o i to so o man di ne ye wa ka na baara la ka warimisɛnninw sɔrɔ ne yɛrɛ b'a dɔn ne ba bɛ degun min na a ye fɛn min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn ne nana baara la pour se ka warimisɛnninw sɔrɔ ka t'o d'a ma bon ne kɔni bɛ se ka mun f'u ɲɛna ni congé bilala u ka na métier la ani samedi ni dimanche fɛ mɔgɔ tɛ taa ekɔli la samedi ni dimanche fɛ u ka na métier la ni kalan tɛ don min na u bɛ se ka na métier ni kalan bɛ taa kalan ni fɛn bɛɛ bɛ taa fo n'i yɛrɛ y'i ban ma. Olu kɛrɛfɛ an ye dutigi dɔ sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko lakɔliden ka ɲi baaradege la congé b'a kɔnɔ. Parce que vacances la ni mi den bila fɛn dɔ la a bɛ kɛ vagabond ye. Bon mon enfant il est né en 2009 ma femme moi mais maintenant n y'a bila papier dilanyɔrɔ la sɔgɔma o sɔgɔma bɛ taa tile duuru a ka patron bɛ 2000 d'a ma donc o tɛ dɔ ye comment bɛ n'i ka taa fɛn nɛgɛ kolon-tɔmɔ ni fɛnw na yan a yɛrɛ ko ne k'a ɲinɛ n y'a ɲinɛ ye k'a don a la a nafa ka bon n'a kɔlɔlɔ parce que bɛɛ kɛlen bɛ vagabond ni joueur minɛn ni fɛnw ye bon
ne y'a bila a occupelen don. Yakuba Traoré n'ale ye soudeur ye fana b'a yira k'a fɔ ko baaradege nafa tɛ se ka fɔ ka ban k'ali n'o y'a sɔrɔ tɛ sara kalo la nka a bɛ se k'u nafa don n'a nataw la. Bon denmisɛnnin ninnu a dɔw bɛ yen nɔ o bɛ taa wari la mais dɔw tɛ taa wari la dɔw bɛ yen comme vacances an bɛ vacances de kɔnɔ donc o parents b'a essayer kɔnɔ bila an fɛ yan nɔ donc an na taa n'a kɛ vacances ka taa quoi mais ni vacances wulila donc an b'o ka besoin k'o ye quoi non bon o bɛ so kɔnɔ yen dɔrɔn o tɛ fɛn na o le de ka to yala la masaw bɛ n'o bila yan nɔ pour que ça parce que tɛ école la donc an bɛ se k'o ta na an b'o sara mais ni fɛn fɛn bɛ écoledenw de sara tan n'o nana ni vacances wulila an b'o ka fourniture n'o ka fɛngɛw san et puis u bɛ taa o bɛ yɛlɛ de 8h à 17h donc o don o don de bon ne bolo hakilina ɲuman ko ne don parce que a bɛ denmisɛnninw permettre k'aw fara ɲɔgɔn kan et puis ka yala carré kɔnɔ suɲani misɛnnin ni fɛn caman a b'o permettre o b'o dabila quoi. Ni mécanicien ɲɛmɔgɔ in b'a yira ko denmisɛnninw fɛ baara ka gɛlɛn kosɛbɛ. Parce que denmisɛnninw caman bɛ yen bi u kɛlen bɛ garaji kɛlen b'u bolo denafili yɔrɔ le ni min bɛ se ka kalan ɲɛ ou bien ni y'an ka to école kɛ taa a t'u bila garaji dɔ la yen ten bon là ça va pas. An bɛ effort min fourni denmisɛnninw na garaji la ani sokɔnɔmɔgɔw bɛ effort min fourni c'est pas pareil n'u bɛ taa so min ni min kɛ kan o bɛ d'o ma mais degun yɛrɛ ba kɔnɔ mais ni parce que client minnu bɛ na olu y'an ka wuraw ye an kan k'olu bonya bon ni client ka denmisɛnninw ka dɔgɔ an ma sera client ma finalement a b'anw de mago sa donc an ka jɔyɔrɔ belebele bɛ société nin kɔnɔna la jɔyɔrɔba de bɛ société nin kɔnɔna la effectivement maître bɛ baara la parce que denmisɛnnin mɔgɔ bɛ denmisɛnnin 5 ta u bɛ baara parce que tɛ kuma yɛrɛ mɛn i b'a fɔ dɔ ma cu o y'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ ni dɔ fana bɛ ɲɔgɔn i bɛ tilan ka kuma. I n'a fɔ zana dɔ b'a fɔ cogo min na baara lankolon tɛ yen nka mɔgɔ lankolon de bɛ yen lakɔlidenw ka baara dege congé b'a kɔnɔ ye kɛwale min laɲininen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye k'u dege baaramisɛnninw na denmisɛnninya kɔnɔ ani ka diɲɛ gɛlɛya caman faamuya. Sisan an ka jamana kɔnɔ kibaru lamɛn ani diɲɛ fan tɔw kibaru lamɛn teliyala ni Aminata Igre Kulibali ye. An ka jamana kɔnɔ kibaru an ka jamana ye musaka kasabilen sɔrɔ mun bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 270 ani buruburu la walasa ka se ka a yɛrɛ ka juru sara. An ka jamana ye ni juru kɔfɛlen sɔrɔ IEMOA jɔkulu yɔrɔ la. Alisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goïta ye ale y'a yira k'a fɔ k'ale ni Risi jamanakuntigi Vladimir Putin k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ arabadon u ti kalo tile 10 san 2022 la nɛgɛjuru sira sen fɛ ni mɔgɔ kɔfɛlen ninnu y'a yira k'a fɔ k'u ka kuma fanba bolila jamana fila ni ɲɔgɔn cɛla kumaw kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw ka kuma an ka camancɛ fanga ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko Irisi kun ye kɛlɛkɛminɛ minnu bila ka na an ka jamana kɔnɔ k'u y'o sɔrɔ. An ka jamana kɔkan kibaru min ye Irisikaw ka kunnafonidila Marina Ovsianikova ye ale minɛna arabadon utikalo tile 10 san 2022 ko a ye u ka finitigilakaw kan sɔsɔ a ka avocat ka fɔli la. Hakilina jiginna marsikalo tile 15 tɛmɛnen ale de kun ye mɔgɔ ye mun tagara ka taa ja dɔ yira journal bɔtɔla o ja in na an b'a kala a b'a fɔ ko ale ma jɛ n'u ka jamana taali ye Ukraine kɛlɛli la. Mugujugu cim sen fɛ n'o sera Ukraine mugujugu bomba ma n'an b'a fɔ o ma ko site nucléaire n'o yɔrɔ in kun bɛ Irisiw ka bila la Ukraine jamana kɔnɔ o walen kɛlen kɔ Irisi ni Ukraine bɛ ka ɲɔgɔn jalaki Energoatom n'ale ye Ukraine mugujugu bomba cakɛda dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko Irisiw kun tagara mugu ninnu bila nin yɔrɔ kɔfɛlen kɔnɔna la. Ayiwa ni ne kun kɛra aw ɲɛ garizɛgɛ ye bi an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ani ce aw ka ɲɛmadali la. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.